Anyini Allah Ta'ala fait kabo shaytane Iblis layinu toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Anyan sindi ni Allah Ta'ala to barkamaye. Alami jen hina lokole tiye anila hina karangrele. Suratu Shura. Abi surah minabi wa suratu Shura. Wa ayatuha Aboniya ayo faranyonga. Salasa wa khamsuna ayatan. Abibe aya biduruni sabama yoro dola. Yoro warala aya biduruni nani. Makiya do ajingina kira kamaga. Nga aya dobala o jigina Madina no ye kulla as'alukum alayhi illa al-mawaddata fil qurba o ye Madina aya. Na Le 23e mois 2025. Hamim asaqa. Ala de ba do mago be mina hayimu ayinu sinu qafula. Olu nya fo ye ka koro kitabu do ba fo ko ala kale ala yi kale ulade parce que ala bu bonya do mais wala le do yoro wala la comme ayere se ko laje mais wala ni no adalu maka dogo hakilaw de kachala ka teme kira yere sallallahu alaihi wasallam ka kuma ka ku korola mais ado fana be na foriye abi qur'ane fanga jirila ka fo qur'ane te adama de do hakilai na Kazalika ako abeni njogo kelende la yuha ilayka ne alabi jigini ke ilayka kana Muhammadu ma wa ila allazina mbi jigini ke kana mo ma no ye wahayu ye min qablika ka ko Muhammadu nya kira minu temena Allahu ala min filɛ nin ye n'o y'a kɛbaga ye el azizu ala ye masaba ye a ka fanga na dɛ el hakimu wa ala b'a ka dafɛnw dɔn min ka mun ma a b'a dɔn komi an tɛmɛna a k'i mu ka siɲɛ caman na lahu ma fɛn bɛɛ ye ala ta ye fi samawati n'i ye min ye sangaba la ala ta don wa ma fil ardi fɛn bɛɛ ye ala ta ye fil ardi n'i ye min ye dugumakolo kan wa huwa wa huwa i kana siga ala ye el aliyu ale de ye masa kɔrɔtale ye el azimu masa belebeleba don wakadu samawatu kabakolo yɛrɛ bi surunya o yatafattarna ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na walima yanfatirna a fila bɛɛ bi ɲɛ yatafattarna aw yanfatirna aw tanfatirna walima a ka ci na min fawqihinna adamadenw sanfɛ wal malaikatu ka sɔrɔ mɛlɛkɛ yɛrɛ minnu filɛ nin yusabbihuna olu bɛɛ bi sɔn a layi fɔ kɛ bihamdi rabbihim n'u ma bonya ye wa yastaghfiruna mɛlɛkɛw bi yafa deli kɛ liman mɔgɔ bɛ fil ardi mɔgɔ min bɛ dugumakolo ka muminunw na ala a ko i k'a dɔn inna allaha ala min filɛ nin ye huwa ala tigitigi el ghafuru yafa masa do a ɲiw ma dɛ arrahimu ala bɛ hinɛ u la amim asqa ayiwa an tila an tɛmɛn'o kan kazalika a bɛ nin cogo kelen na yuhi ilayka aw yuha ilayka ala bi wahayu jigin ka na di Muhammadu ma ila allazina min qablika a b'o cogo kelen na n b'a jigin mɔgɔw kan minnu kɔnna ɲɛ o kɔrɔ ye wahayu min bɛ jigin ka kana siga dɛ ne ala kumakan don n y'a jigin ka cogo min na kira minnu tɛmɛn'i ɲɛ Musa Isa kira o kira tɛmɛnen Muhammadu ɲɛ n kun bɛ nin wahayu kelen de jigin a bɛɛ kan Allahu al-azizu al-hakim a ko i k'a dɔn ala min ye nin wahayu jigin el azizu ala ɲɛ alaba ye a ka fanga na dɛ nka adamaden tɛ ala ka fanga dɔn mais ala ye alaba ye a ka fanga na el hakimu wa ala ka kiiri cɛ ka ye a ka jɔn na o kɔrɔ ye ala yɛrɛ ye dali min kɛ i b'a ka hikima ye dali kɔnɔ el hakim o de la n b'a f'i ye kuma bɛɛ mɔgɔ minnu b'a fɔ ko lahara tɛ se walima ala tɛ yen kalan hakɛ de don sinon kalan yɛrɛ hakika la i tɛ taa yɔrɔ jan i bɛ ala yɛrɛ ye parce que n y'o de fɔ ye adamaden yɛrɛ dacogo adamaden dacogo hali sini a bɛ ɲɛma dɔn dɔgɔtɔrɔw fɛ fɔlɔ a ɲɛma dɔn hali si muso si dama u ma tila o la fɔlɔ jango ka se adamaden yɛrɛ dacogo
alors i b'a dɔn ko hakilima dɔ de ye adamaden bila i b'o dɔn ni min ye baara o baara kɛra hakilimaw fɛ n'o ye adamaden ye a kelen bɛ k'a dilan kanunu ka waanininw de kɔnɔ a bɛ nin kɛ tan sisan ninnu bɛ ka filimeli kɛ u bɛ ka kan ta mais u bɛ bouton dɔ de digi pour que a ka bila kandayɔrɔ la yɔrɔ wɛrɛ b'u bolo u b'o bouton digi pour que a ka photo ta nin bɛɛ yɔrɔ b'a la parce que hakili dɔ de y'a dilan ko n'i y'a kɛ tan a bɛ kɛ tan mais e ka adamaden lajɛ bɛ nin an bɛ sen fila de k'an bɛ taama mais k'a sɔrɔ baganw kan ka sabati ka tɛmɛ anw kan parce que sen naani b'olu olu bɛɛ man di quoi mais sen fila dama ye i bɛ mango mais ala y'a dɔn ko a bɛ mɔgɔ kɛ tan de et puis a bɛ tila ka ko bɛɛ kɛ ni sen fila a bɛ boli a bɛ pan a bɛ ko bɛɛ kɛ sen fila kan o yɛrɛ ye kabako dɔ ye ka tila tuguni ka hakili d'i ma yanni i ka se hakili ma ni kɔngɔ y'i minɛ i bɛ dumuni kɛ bon e ka kalan bɛɛ ɲininka ko jɔn nana ni dumuni ye jɔn ko an ka dumuni kɛ kumana i b'a dɔn ala bɛ yen n y'a fɔ aw ɲɛna o don ni maa min ye dɔɔnin kalan o siraw kan hali mɛdɛrisaw la n'i ye dumuni kɛ dumuni tɛ girin ka t'i nugu kɔnɔ ala b'a bila i furu de kɔnɔ o furu in fana bɛ tila k'a labɛn de ji dɔw bɛ yen o bɛ bɔ fiye la ka na to ni dumuni kan i n'a fɔ acide pour que ka dumuni yɛlɛma i ja a tɔgɔ ye di furu fana b'a foroki i n'a fɔ machine k'a foroki n'a tilala tuma min na k'a tigɛ ka bɔ dumuniya la a bɛ kɛ ji ye kumana ji o furu kelen kɔnɔ fana ala kelen bɛ ka kurukuru dɔw de kɛ olu fana bɛ dumuni nafa ta vitamine ka don farikolo la o kumana tɔ ɲagaɲaga in furu bɛ tila k'o di nuguba ma k'a fɔ ne tilara a la nafa tɛ nin na bilen nuguba fana b'a fɔ a tigi ye nin banna ka ban an ka nin bɔ bon i yɛrɛ b'a ye n'i ye adamaden yɛrɛ ka tila k'o ko kɛcogo jɔnni y'o bila ka kɛ jɔnni ko a kan ka kɛ tan k'a sɔrɔ an ka kodɔnnaba minnu bɛ yen bi docteur fɔrilenbaw yɔrɔ bɛ adamaden la n'a tiɲɛna i ka ko banna n'u yɛrɛ y'a dɔrɔn ko non ko c'est condamné docteur b'o de fɔ i condamné na o kɔrɔ ye i bɛ saya ka sira kan anw tɛ se bilen mais an bɛ se ka fura dɔ d'i ma min bɛ ka k'i faga a ka sumaya dɔɔni fagali fɛ walima i ni ka lafiya yanni ka sa n'a sera docteur b'o dɔrɔn de kɛ o yɛrɛ ka se bannen ye pewu a bɛ faamu o tuma na hakimu de kɔrɔ ye ala min y'a ka jɔnw da a b'u dɔn kojugu u ka kan ni min ye a kan k'u kɛ cogo min na n'u ka hɛrɛ b'o la a kan k'u kɛ cogo min na n'o ka fisa u ma ala b'o dɔn naam. lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi fɛn o fɛn bɛ dugumakolo ni kabakolo la a bɛɛ ye ala ta ye a bɛɛ an nalen de ye baara kɛ yan ka avion dilan a bɛ boli sanni dugu cɛ mais a bɛ boli yɔrɔ min na i y'a sɔrɔ ye dɛ avion mana teliya cogo o cogo ani boli o boli diɲɛ na kɔfɛ ka teli ten a bɛ wuli ala ka yɔrɔ dɔ la a bɛ taa ala ka yɔrɔ dɔ la mun i b'a faamu ya ala ko sɔsɔli yɛrɛ tɛ yen ni maa min bɛ diɲɛ kalama na wa huwa al-aliyyul azim ala de ye masa kɔrɔtalen ye al-azimu masa min ka bon masaba don dɛ a ko cogo di takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna a ko kabakolo yɛrɛ bɛ surunya a ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na adamadenw sanfɛ ala ɲɛsiranɲɛ ni ala bonya fɛ a bolo kabakolo ni dugumakolo mɛlɛkɛw ni fɛn minnu bɛ kabakolo la ko kabakolo yɛrɛ bɛ surunya de a ka ci pewu ala ɲɛsiranɲɛ fɛ ani ala b'a bolo cogo min na a jɛna ni ala ka jɔnya ye yɔrɔ min na aha wa ko kati ayiwa na wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim a ko wa mɛlɛkɛw fana olu bɛɛ de ka baara ye sɔn layi fɔ ye ni ala tanu ye o kɔrɔ ye adamaden ni sɔnna ala la o i banna ala la o dan dɔ b'i la i bɛ se sisan i b'i jɔ non i b'i jɔ n'a min fa wulila k'i hakili bɔsi la banajugu dɔ b'i minɛ mɔgɔ wɛrɛ b'i dɛmɛ a b'a b'o bɛɛ la a tila k'i ni minɛ i ko ala min tɛ o bɛ tila k'i ta ka taa d'ale de non yastaghfiruna liman fil ardi o mɛlɛkɛ ninnu bɛ ala sɔn layi fɔ dama tɛ u bɛ ala yafa deli jɔn ye jɔn minnu bɛ dugukolo kan ni muminw don comme ala yɛrɛ b'a dɔn el kamalu lillah n'i ye dafa ye yɔrɔ o yɔrɔ o ye alaya de ye
ala ya kɔfɛ dafa tɛ yen mais e hakili bi jigin an b'o fɔ ka kɔrɔ ni kiraw tɛ wa dafa bi kiraw ka yɔrɔ dɔ la mais yɔrɔ dɔ la dafa bi bɔ yen pewu dafa bɛ yen kira y'a laseli la ɲɛ bi fari u kan fana ne bi ye o mɔgɔw la dafa bɛ yen hali u ka maaya la mais dafa tɛ yen farikolo la u bi kɔrɔ u bi bana u bi dɛsɛ u bi tila ka sa kira mana kɛ cogo o cogo i bi kɔrɔ i bi bana i bi sa o tuma na dafa bi ala dɔrɔn de ka yɔrɔ la bon komi ala yɛrɛ b'a dɔn adamaden fiɲɛya dɔ bɛ adamaden la hali n'a b'ale fɛ a bɛ se ka ɲɛ an bɛ ala fɛ tiɲɛ na gundo ni bange na fana mais adamadenya dɛsɛ b'i sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i ma i kun kan ka ɲuman dɔ k'i balima dɔ ye i dɛsɛra k'o kɛ walima tiɲɛ yɛrɛ la i kun kan k'i minɛ ka bɔ jurumuko dɔ la i yɛrɛ ka dɛsɛ kama i ma se k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o la fiyewu o kɔrɔ tɛ i ye jurumukɛla ye n y'o fɔ ye siɲɛ caman mɔgɔ bɛ fili adamaden bɛ fili adamaden bɛ tiɲɛ adamaden bɛ ko dɔ kɛ tuma dɔw la a man di yɛrɛ ye nin bɛɛ bɛ kɛ bon ala b'o dɔn an ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o tuma na ala ka mɛlɛkɛ ninnu wa yastaghfiruna o don wa olu bɛ ala wele mɔgɔw ye muminu minnu bɛ dugumakolo la n'aw sɔnna ala la k'aw jogo ɲɛ ka ala ka sira minɛ mais setanɛ bɛ se ala yɔrɔ kelen kelen minnu na mɛlɛkɛw bɛ ala yafa deli aw ye o la a faamuna wa o mɛlɛkɛw bɛ yen u bɛ ala yafa deli mumini ɲumanw ye setanɛ sera ka mumini bi yɔrɔ minnu na tuma na mɛlɛkɛw bɛ ala wele ala nin b'i fɛ dɛ ala nin b'i fɛ nka setanɛ sera a la a ye jɛnɛya kɛ setanɛ sera a la a ye namara dɔ kɛ dɛ o tuma na mɛlɛkɛ yɛrɛ b'o jira ala la ala b'a dɔn ka tɛmɛ u kan o tuma na u bɛ ala yafa deli mumini fililen ye na ala inna allaha huwa al-ghafurur rahim i k'a dɔn ala de yafa masa ye dɛ ala bɛ yafa dɛrɛ jɔ ɲumanw na jɔ ɲuman minnu n'u tuubira arahim ala bɛ hinɛ a ka jɔnw na jɔ ɲuman minnu n'u tuubira mais tuubi sariti n y'o fɔ a ye ka kɔrɔ parce que an ye tuubi kɛ manamanakan dɔrɔn de ye k'a fɔ asafurula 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 wa c'est vrai asafurula yɛrɛ de ye tuubi ye mais n'a minɛnw farala kan ni minɛnw y'a jɛ i bɛ danga de sɔrɔ i komi Seydina Ali y'a fɔ cogo min na n'a fɔ Seydina Ali ye dɔ asafurula kan mɛn dugutila ma fɛ ko a ka fɔ asafurula asafurula Seydina Ali ko nin ye jɔn ye ko i ba den dayana den tɛ e ba bolo ni ye mun ye asafurula de ye dɔnkili ye n'i kɔntanna i b'a fɔ mɔgɔw y'u tulo majɔ o tuma na Seydina Ali ye min fɔ ne y'o fɔ aw bɛɛ ye mais nin yɔrɔ in na nin ye Seydina Umar ale fana ka tuubi sariti a bɛɛ ye kelen de ye ko ninnu bɛɛ ye kelen de ye mais a bɛ maa bana quoi i bɛ wajuliw lamɛn i bɛ fɛn o fɛn lamɛn dɔ bɛ sa bi an bɛ dɔ fa bi an bɛ jamana ci bi mais ala ka sɛbɛsɛbɛw bɛ yen i bɛ balo o jamana in kɔnɔ i ti foyi ci ala bɛ tila k'i ci ka bɔ yen ka taa n'i ye jahanɛmɛ kɔnɔ n'i bɛ kuma mɔgɔw fɛ i bɛ kuma mɔgɔw fɛ ni hakili ɲuman de ye ka ala ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye o de la usulubu dawa bɛ yen quoi comme an bɛ jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ min pour le moment taafan t'a la taafan bɛ jamana o jamana na sariyaw sigilen don a wajuli n'a kumaw la Égypte filɛ nin ye i ka kutuba bɛ sɛbɛn ka d'i ma de mais kɔsa in na u y'a b'o la kutuba tɛ sɛbɛn ka d'i ma dɛ mais n'i ye jɔ fara i mana minɛ kuma tɛ min na fɔlɔ i bɛ t'i hakili sigi san 5 kaso la fɔlɔ k'i ɲɛma jɔ a tɔ bɛ sɔrɔ ka ɲɛɲini alors Makan jamana o kuma t'olu ma non diinɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ fatɔw bɛ yen maaniw bɛ yen taɲininaw bɛ yen n mago bɛ suhura la n tɔgɔ ka fɔ mɔgɔw k'a dɔn bɛ yen nin bɛɛ b'a jamana bɛɛ kɔnɔ o tuma na yanniw ka taa abriyaw fa fu yanniw et puis dorogutalaw yɛrɛ b'a la parce que i bɛ kuma dɔw mɛn i yɛrɛ tɛ se ka da la ko nin bɔra mɔgɔ da min b'a yɛrɛ kalama
mais Mali ta fanti ana folo mais hasbunallah uslubu dawa be mo ka nga wajuli ke ikanga kalan jumen ke ka wajuli ke o kono ibika ka kuma jenu fe ibe wati jumena ni mani shidon e ka wajuli haramu e abi fama sena Umar tubi shatila leko e tawbatu nasuhu ko tubi nyuma ka fo a ne tubira ndubi ko nyana ako kwa fola emi jon ka jurumu ke summa yatubu fala yaudu fihi ne sena Umar ka tubi sharti yen iye jurumu ke ko do yi soro ima iflaka shunani ke walma ye janaya ke haduma soro ka kila kwa tubi sharti ye mi de ko ka segi ka wala mbora la damate de ko ikana seka ma bile fokisa chopo nde tubi me ka soro kitabu yere do sebene do ko ala kira ko tubi be joye kuma be ko ala yere ko nya dade na ma jurumu ke mba oboyi mina ni jamakulu warewe olu bi jurumu ke ka nya fade e kumbe ci de un ci lable sena mortafle tawbatu nasuhudi an yusniba al abdu summa yatubu fala yaudu fihi jon ka jurumu ke ka nimisa fo kisa ima sega mable mais El Hassan Basri ko todi ako tawbatu nasuhu yami an-nadamu bil qalbi wal istighfaru bil lisani wa tarku bil jawarihi wal idmaru bi an la yauda fihi aywa fonde ma tubi Hassan Basri ko tawbatu nasuhu de an-nadamu bil qalbi ani sayyidina Ali tambe kasu iye jurumu kɛ i tilale i nimisara i ko a kɛra baara ye hali ne kun kana nin kɛ i bi mɔnɛ parce que jurumu kuma dɔw la mɔgɔ b'a kɛ kuma min na o b'a sɔrɔ i ka se banna limaniya la quoi shetane seri la mais a ka ca la ni mumini ye jurumu kɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɛ nimisa o tuma na ni ko dusukun fɔlɔ bɛ nimisa ko hali n kun kana kɛ nadamu bil qalbi o kɔfɛ el istighfaru bil lisani o kuma na ne bi wuli ka jɔ ala ni ma diya ne ye dɛ yafama ala ni ma diya ne ye dɛ yafama wa tarku bil jawarihi o kuma na o yɔrɔ bɛɛ sinbo b'a fɔ ko an y'a dabila an taara muso min fɛ yen ne sen kɔni tɛ taa bilen ne bolo tɛ taa bilen wa ne yɛrɛ nɛn tɛ kuma muso ye fɛ bilen walima muso b'a fɔ ne ye nin kɛ ne bɔra la ne tɛ nin kɛ kun a ye tubi faamu o t'a ɲɛ dɛ a fɔlɔ ye jumɛn ye dusukun nimisara nɛ ye ala yafa deli farikolo ko ale tɛ sɔn bilen wali idimaru bi an la yahuda fihi ka tila ka ŋaniya siri ala ɲɛna ko n tɛ segin a kan n tɛ segin a kan n tɛ segin a kan ko a bɛ fɔ nin de ma ko tuubi asafurulayi siɲɛ caman ti fɔ o la koyi i b'a fɔ dɔrɔn ala yafa ma a banna koyi ni nin sariti dafara ala yafa ma a banna o tuma na Yahya ibn Muaz ale ko i ka tuubi minɛ ni sariti ko dɔwɛrɛ tɛ i ni ala mana fɛrɛ ɲɛji bi jigin isibalu dam'a ɲɛji jiginni wa hubbul khalwa i b'a ye a tigi ti gɛrɛ mɔgɔ la ten kosɛbɛ hali n'a gɛrɛla mɔgɔ la i b'a sɔrɔ a ka kuma ka dɔgɔ hubbul khalwa wal muhasabatu linnafsi a tigilama b'a ni de kɔlɔsi ni ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a fɔ kana n do kɔrɔlen na dɛ nin ka ɲi bilen al muhasaba linnafsi wal muhasabatu linnafsi
fi kulli hammihi iki yɛrɛ ni kɔlɔsi i ka negela ko bɛɛ la i mana hami ko min ko o ko kɛ yanni i ka girin k'a kɛ ni ɲininka fɔlɔ ni nin n'a ka ma ala ta bi bɛn an nɛgɛnen don u ye min d'a ma fu de don mais nin si ɲɛ ti fɔ mɔgɔw fa n'u ba de bɛ nɛni ko diinɛ alaykum anfusakum ne de y'a fɔ ala de ko ten ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla wa ila allahi marji'ukum ni ala kuma ka di ko ni ko gɛlɛyara ko e yɛrɛ k'i jandu i yɛrɛ la mɔgɔw to yen fara mɔgɔw la ya ayyuhallazina alaykum anfusakum i n'i denw i n'i musow i n'i ka kalandenw mɔgɔ minnu b'i lamɛn alaykum anfusakum a ye kuma a yɛrɛ fɛ théâtre bɔla bɛ théâtre bɔla siliman bɔla bɛ siliman bɔla cɛnnikɛla bɛ cɛnni na mais comme o se t'e ye k'o dabila ko e yɛrɛ k'i jandu i yɛrɛ la la yadurrukum man dalla minnu bannen don ko a tɔɔrɔ foyi ti s'i ma iza ihtadaytum a sharti y'o de ni e kɔni kanana ka cɛnni dabila k'i tilen ala ka sira kan mɔgɔ minnu b'i lamɛn i ka du kɔnɔ i muso n'i denw mɔgɔ minnu b'i lamɛn i ka misiri kɔnɔ i ka misiri selibaw mɔgɔ minnu b'i lamɛn i ka kalanden minnu b'i lamɛn o tuma na alaykum anfusakum a yɛrɛ k'a ɲɛnabɔ a ni ɲɔgɔn cɛ a ye fara mɔgɔw la ala de ko ten la yadurrukum man dalla ko minnu bɛ manamana na kɛnɛma k'o jurumu ti sɛbɛn aw kan ni iza ihtadaytum n'aw ye sira minɛ ka ban mais ka taa kɛ mɔgɔ si tɛ lafiya jamana kɔnɔ ko diinɛ ni kira kun nana n'a ye tan a bɛ ba tigɛ ni kira kun nana ni silamɛya ye tan silamɛya kun bɛ se yan faneni baneni fo ni ka bɔ fo joli ka bɔ an yɛrɛ ni bɛ to a la n bɛ sa de ni bɛ to a ni bɛ to mun na ni bɛ to mun na n'a fɔra a ye bɔ hali natigɛ muru sɔngɔ tɛ e kun i bɛ jɔnni su i bɛ jɔnni bila ka faga fu ka taa janɛmɛ kɔnɔ muru sɔngɔ tɛ e bolo don o don e ko fɔ joli ka bɔ ka pour que dɔrɔn n ka dɔn parce que n'i y'o konasɔn kɛ mɔgɔ minnu t'u yɛrɛ kalama olu ka warini bɛɛ bɛ d'i ma kule in ye nin dama de ye kule in ye nin dama de ye a n'a nkalonba tigɛ sir an ka taa wallazina o ye kura ye wa wallazina a ko mɔgɔ minnu sa itakhazu n'olu ye minɛni kɛ min dunihi ala kɔfɛ boliw la awliya k'o k'u ɲinw ye o k'u ka ɲɛmɔgɔw ye u b'o bato allahu i k'a dɔn ala hafizun ala ye kɔlɔsili masa ye dɛ alayhim o mɔgɔ ninnu kan wa ma anta e mamadu ma kɛ alayhim bolibato la u kan biwakilin k'i chargelen bɛ an b'i bila o baara la o an b'i bila o la wakazalika ala ko a bɛ nin cogo kelen de la awhayna ilayka ni ala ye jigini kɛ awhayna ni ala ye wayu jigin ilayka ka na ye muhamadu ma qur'anan n y'a kɛ kalanfɛn ye arabiyan arabuw nɛ do litunzira a kun ye i ka bagabagali de kɛ ummal qura magangaw la wa man hawlaha ani maa min bɛ maga munumunu na wa tunzira i ka mɔgɔw bagabaga yawmal jam'i lahara do la rayba fihi siga tɛ lahara seli la fariqun i ka dɔn jamakulu dɔ bɛ yen fil jannati
olu bɛ alijinɛ kɔnɔ wa fariqun kana siga jamakulu wɛrɛ bɛ yen fi sa'iri olu bɛ jahanama sayiru kɔnɔ walau sha'a Allahu nka dɔn n'a kun ye ala ja la ja'alahum ala kun bɛ adamadenw kɛ ummatan jamakulu ye wahidatan u bɛɛ kɛ kelen ye silamɛya kan walakin nka sa yudkhilu man yasha'u ala bɛna maa don n'a ye maa min ja fi rahmatihi ala ka hinɛ na والظالمون nka i k'a dɔn tɔɲɔlikɛlaw ما لهم a tɛ olu ye من ولي ɲɛmɔgɔ la ولا نصير wa dɛmɛbaa t'u la dɛ نعم والذين اتخذوا من دونه أولياء nin yɔrɔ in fana ɲagaminen don dɔɔni walezina a ko mɔgɔ minnu itakhazuu n'olu ye minɛni kɛ min dunillahi o do wa min dunihi ala kɔfɛ mɔgɔ minnu ye minɛni kɛ wajuli kɛlen kiraw cilen fɛn bɛɛ fɔlen mɔgɔ minnu ye minɛni kɛ min dunihi ala kɔfɛ o kɔrɔ ye ka ala wɛrɛ minɛ awliya ani ka u ka ɲɛsin fa ye k'o ka ɲɛmɔgɔ ye k'o kɛ a ka bonyamafɛnw ye awliya a b'a ɲɛsin olu de ma mais o min n'o kɛra bolisɔnna kɔni o ye ala to ye dɛ a ye boli bila ala nɔ na mais ala ko cogo di Allahu hafizun alayhim mais a ko Muhamadu o ka n'i degun ne ala ka kɔlɔsili b'u kan u bɛ bolisɔn min na ne ala ɲɛ b'a la u bannen bɛ ne ala min na n b'a kalama wa ma anta alayhim biwakil nka wa ma anta Muhamadu kɔni tɛ alayhim bolibatolaw ka bi wakilin ni mɔgɔ bilalen ye u ka ko la yalala an b'i bila u ka ko la an b'i charger u kama wa ma anta alayhim bi wakil ni ala tɛna e ɲininka ko minnu ma boli bila ni ala tɛna i ɲininka ko minnu ye boli sɔn la n ko i ka ci de lase ci lase u ma dɔrɔn waju ala jiriw la n'u banna sa e tɛ wakilu ye u kan an t'i ɲininka u ka ko la an m'a fɔ i ka taa maa ka boli kari an m'a fɔ i ka bere da maa kun la lesta alehim bi wakil lesta alehim bi wakil o de don o fana b'a la o lesta alehim bi musaytir a bɛɛ y'o kelen de c'est-à-dire kuranɛ n y'o de fɔ ye an bɛ ka kuranɛ kalan cogo dɔ de la a nafa ka dɔgɔ kuranɛ aya kelen o aya kelen n'i ye aya 11 kalan i bɛ taa sɔrɔ 12 ye jɔyɔrɔ ye fo ka taa kuranɛ kalan k'a ban i mana aya 11 kalan yɔrɔ o yɔrɔ 12 ye jɔyɔrɔ ye pour que ko walawalali ɲɛfɔli mɔgɔw ka a faamu mais anw ni dara min kan k'a kalan k'i k'a ja a jagojugu fɔ mɔgɔw bɛ kasi a ja fɛ mais a wale ani ala mago bɛ mun na ala bɛ fɛ ka mun fɔ jɔnw ye jɔn kan ka mun ta ala kumakan na o bɔra an bolo kuranɛ na a mɛnna sitani fana y'a sago sɔrɔ silamɛw la a ye bɛɛ fara ala ko k'aw kana fara an bɛ s'a ma o ala k'aw kana fara n'aw farala aw fanga bɛ dɔgɔya fanga jumɛn bɛ silamɛw la bi a kɛra fadenjuguya yɛrɛ ye a bɔra ala ko la pewu k'a kɛ fadenjuguya yɛrɛ ye hasidiya yɛrɛ ɲɛngoya yɛrɛ fo silamɛ karamɔgɔ yɛrɛw kɛn bɛ mɔgɔw bolo bi i n'a fɔ théâtre bɔlaw ni bɛ kuma toujours n ka kuma tɛ yankan parce que yanga dɔ sɛ a kan b'o ma la ne kan t'e ma e mugu ta dawu de ye o aw tɛ dɔwɛrɛ ye an b'u nɔfɛ an ka kuma bɛ diinɛ yɔrɔ de kan diinɛ tilala k'a ban pewu suna nana o yɛrɛ m'a ɲɛ salafiya nana olu fana nin bɛ nin gosi nin bɛ nin gosi dɔw fana nana tuguni ko suna defanaw
o fana bɛ yen tuguni ko suna de fana olu ni suna fana ti ɲɔgɔn ka fɔ nin bɛ nin gosi nin bɛ nin gosi u bɛ debaw de kɛ u bɛ koda ɲɔgɔn kan ka bon hakili ma mais a bɛɛ bɛ suna kɔnɔ salafiya ko ale ye suna ye suna ko ale ye suna ye wahabiyaw ko olu ye suna ye ayiwa an yɛrɛ min ye malikiyaw ni shafiyaw an fana ko an ye suna ye siyaw fana ko u ye suna ye nin bɛɛ bɛ kuranɛ kelen nɔfɛ setanɛ sago sɔrɔla setanɛ sago sɔrɔla k'an bɛɛ bila ɲɔgɔn na setanɛ dogolen tɛ dɛ bɛnkan setanɛ réunion dɔ de kɛra Kremlin ye bɛnbakan la ye u seginna ka na Washington a date n'a fɛn bɛɛ bɛ tariku dɔnnaw bolo deuxième guerre mondiale kɔfɛ k'a fɔ baara min bɛ yen sisan ni diɲɛ bɛɛ kan k'i ɲɛsin o ma k'o de ye silamɛya kɛlɛli ye mais u m'a fɔ silamɛya yɛrɛ u ko k'o de ye arabuw farali ye tant que arabuw mana bɛn ko diɲɛ ti lafiya u ye nin fɛn de ta sisan suraka bɛɛ fara kunu ɲɛ b'a la sudesi bɛ ka tanu da Amérique kan khasatan u ka président kura sudesi u maga alimami ba a bɛ ka cɛ tɔgɔ ye Trump de ye a bɛ ka Donald Trump a bɛ ka ko Donald Trump bi min ɲini diɲɛ kɔnɔ bi k'o ye bɛn de ye ko ani kelenya ani mɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛw ka ban ko Donald Trump b'o de fɛ ayi mais a bɛ n bolo makitaw bɛ n bolo ni ne kumana aw fɛ dɔrɔn dalu bannen don a makitaw bɛ n bolo kari m'a faamu de bon mais mɔgɔ min ni diɲɛ yɛrɛ ti ɲɔgɔn fɛ mais anw de bolo ko diɲɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ an ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ ye nkalon ye Irisiw Amérique yɔrɔ o yɔrɔ i ɲɛ bɛ yɔrɔba fɛn o fɛn na dɛ nin bi kule an bɛ ɲɔgɔn faa bi an ti jɛ ni nin ye a b'o de mɛn mais ji jukɔrɔ ninnu tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo tan u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu nalolen tɛ o baganw tɛ o olu bi kuma an fɛ kɛnɛ ma an tɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ aw dɛmɛ Maliyɛnw n bɛ aw dɛmɛ Ivoiriyɛnw o tuma na nin yɛrɛ b'a fɔ yan fɛ nin b'a ka nafolo de dun a t'aw dɛmɛ dɛ ne de bɛ n'aw dɛmɛ Maliyɛnw bɛna dɛmɛ Ivoiriyɛnw bɛna dɛmɛ mana an yɛrɛ bi kulo diɲɛ bi kulo o tuma na u b'a fɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan kɛnɛ ma yan mais tabali jukɔrɔla lajɛ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ye bilahi aliyul azim mais i ɲɛ bɛ jamanaba fɛn o fɛn na ko an bɛɛ b'a fɔ ko bi ala de u bilala sanfɛ ni an b'a fɔ ko nin ye nin jugu ye kalo don a si tɛ si jugu ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn nin b'a dɔn ni ne nin bilala ɲɔgɔn na a bɛ tɔɔrɔ min se ma ne b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ min s'a ma a b'a dɔn ne tɛ sɔn o ka kɛ ale yɛrɛ tɛ sɔn o ka kɛ mais an b'a lajɛ dɔrɔn an bɛ balo cogo di an bɛ dugukolo k'an sago ye cogo di ɲɛmɔgɔba ninnu bɛ nin de kan mais an kɔni bɛ kulo u nɔfɛ dɔrɔn u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u tɛ ɲɔgɔn bila o i b'a kɔlɔsi ni ala jugu an bɛ a fɔ ko a jugu ye karisa ye u jugu ye ɲɔgɔn ye mais e min kɛ bɛ ka ɲi dɔ ta n'u ka bɛnkan sera e k'i ɲi jafaw ye tabali jukɔrɔ u b'a bɛɛ kɛ k'a ban an k'an ka hakili ka kodɔn quoi silamɛ bɛɛ fara la ɲɔgɔn fani ni ɲɔgɔn banni anw b'u nɔfɛ de o n'u ye wari bila ka na ko min bɛ yen an bɛ wuli k'an jɔ n'u ye kitabu dɔ sɛbɛn ka na ko ayiwa a ye wuli ka a ka jamana kalaya a ye wuli ka nin kɛ tan an pɛrɛlen don an b'aw dɛmɛ wari bɛ na sanu bɛ na a ye nin don a ka jamana kɔnɔ parce que fɛn fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ kerecɛnw olu bɛ fɛ ka diɲɛ minɛ silamɛw asafurula o de do kɛ silamɛw olu fɛ ka diɲɛ minɛ o tuma na an ka wuli k'an jɔ sa an bɛ mun kɛ para n'i donna min ka diinɛ na i b'o tɔgɔ ta ne tɔgɔ ye Usumani farafin Usumani e y'o ye mini Usumani tun bɛ Makan de o mais an donn'u ka diinɛ na an y'u tɔgɔ ta e yɛrɛ tɔgɔ ye di
Yusufu lajɛ Yusufu maliyɛn Yusufu y'a dɔn tɔgɔ t'an bolo Mali la yan bilen ne ye nin fɔ a ye a ka ca san 20 ye a ka ca san 30 ye k'a fɔ an banna an tɔgɔ la k'a bɛɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ arabu ta ye arabu n y'o de fɔ a ye arabu yɛrɛ ka duloki bɔ n bi sa bi seli nɔfɛ parce que u ka siyaru de don u bi dɔn n'a ye mais n'a bɔra o la o yanni k'a fɔ i bɛ mɔgɔ faga seli nɔfɛ o i t'a faga jɛnɛya nɔfɛ i t'a faga wali nafolojuw nɔfɛ a y'a ka sinji tigɛ i t'o dilan cogo ɲini kumana u b'i ye ni minnu ye seli ye farida de ye n'i y'a bila i kafirlama bi sa mais fo an k'a dɔn a kuma caman b'a la kira maa si fɔ a bɛɛ nkalon kira ka kumaw tɛ kumana nin balawu bɛ an kan mais an bɛ nin yɔrɔ min na sisan a yɔrɔ ma nɔgɔn dɛ ala ko cogo di a ko minnu ye boli bato ka ala bila ko muhamadu ma i kɛ garanti ye u to yen ci se dɔrɔn u to yen an bɛna an ka taa a bɛ tuma na de wa kazalika a bɛ nin cogo kelen na awhayna ilayka qur'anan arabiyyan n ye kuranɛ jigin e kan a arabulama i y'a ye arabiyan kuranɛ ni kɛlɛ de bɛ yen k'a fɔ kuranɛ yɛrɛ ko ale jiginna a arabulama arabuw de kan ka tila k'a fɔ fana ko i ka bagabagali kɛ ummul qura magangaw de la ani jɔnni wa man hawlaha ani hawlaha arabukan kɔni ye minnu i ka mujawuru a dafɛla ko i k'olu bagabaga wayi tiɲɛ don u kɛlen bɛ ka nin ta khasatan cɛnin tɔgɔ ye di akurashid a ko bon an ka nin aya in lajɛ n'a sɔrɔla kira cira bɛɛ ma ale bolo kira tɛ o ye kelen ye wa a filila kuranɛ na fana parce que a ye kuma dɔw fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ka tila ka nimisa u fɔli la ko n'a ko kuranɛ jiginna de ka umulu kura bagabaga ka magangaw bilasira ani magan dafɛlaw ko magan dafɛla ye joli k'o bɛ se ka bɔ magana ka yɔrɔ jumɛn sɔrɔ ko ni silamɛw ko Isa cira Israɛlɛw de ma kumana ko Mɔdu cira jeni ma ko hali a ma ci arabu bɛɛ ma a cira magangaw de ma a n'a dafɛla oui c'est vrai kuranɛ y'a fɔ ten mais kuranɛ ma dan o ma o aya wɛrɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa kafatan linnas o bɛ kuranɛ kɔnɔ ne ye muhamadu ci kafatan linnas adamaden bɛɛ ma adamaden bɛɛ o tuma na kuma dɔw fɔ kuma de bɛ yen kuma dɔw fɔ waati bɛ yen fo i ka nin dɔn kuranɛ na kuranɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a ma jɔsi dɛ mais a hukumu jɔlen don a ma jɔsi mais a hukumu jɔlen don hukumu jɔli kɔrɔ ye kuma jumɛn ye nin yɔrɔ in na n'i ye kuranɛ lajɛ k'a fɔ alakira cira arabukan de la a kun tɛ se ka ci angilɛ la o a t'o mɛn o kira o kira cira wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi ni ala ye kira o kira ci n'i ci n'a ka dugu mɔgɔw ka kuma de o tuma na fo a k'a dɔn fɔlɔ kumakan tɛ valeur ye o ye nkalon ye Isa ka fɛn ma sɛbɛn arabukan na Musa ka kitabu ma sɛbɛn arabukan na Dawudu ka kitabu ma sɛbɛn arabukan na a bɛɛ nana u fakanw de la ni n b'i ci minnu ma u bɛ min mɛn n b'i ci n'o de a faamuna o tuma na k'a fɔ n y'i ci Magan a n'a dafɛla ma o hukumu jɔra o ye kiraya daminɛ de ye voilà a sɔgɔmada Adamu barakallahu fi a daminɛna ten Magan n'a lamini mais ala tilala ka baara la a ko Magan n'a lamini dama tɛ bilen diɲɛ bɛɛ minɛ o tuma na an b'a f'u ye yan kuranɛ ma ci kira ma ci arabu dama ma a ma ci Magan n'a lamini dama ma
la ay bara damne magana lamndela o kiti jora o joro lay wa cira diɲɛ bɛɛ ma o baara de bɛ senna fo ka dugukolo meleke n'a sɔrɔ la bi fa an ka taa wa tunzira yawm al-jam'i wa ay ci kun de i ka mɔgɔw bagabaga u ka siran cɛw fara dɔw la ɲɔgɔn kan ko kiiri bi tigɛ adamaden jɛrɛ don ko ala bɛna kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ dabalijugukɛla dugawujugukalanna nkalontigɛla ducila mɔgɔ min bɛ seli mɔgɔw ɲɛna ka sɔrɔ a dusukun tɛ ala ye ko a ka mɔgɔw bagabaga o don ye don min ala b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan la yakhfa alayhi khafiya foyi ti dogo ala la o don na la rayba fihi wa siga tɛ lahara seli la dɛ siga bɛ se ka kɛ n'i sigara lahara la i kan ka siga saya de la ni saya kɔni kɛra sigandan ye lahara bɛ se dɛ parce que lahara dɔ kun bɛ yen o an bɛ ɲinɛ de lahara dɔ kun bɛ yen ka sɔrɔ i ma na o kun y'i ka lahara ye e kun bɛ yan de ka sɔrɔ i ma na yan o kun y'i ka lahara ye dɛ mɛ ala y'i bɔ lahara fɔlɔ la ka na n'i ye diɲɛ na yan ka tila k'i faga ka taa lahara filanan ko i bɛ wuli non i bɛ wuli siga yɔrɔ t'a la fiyewu na fariqun fil janna ala ko jamakulu dɔ bɛ yen olu bɛ don alijinɛ na ala k'a ɲɛ o la wa fariqun fi sa'ir wa jahanɛmɛ sayira fana dɔw bɛ don o la dɛ walau sha Allah la ja'alahum ummatan wahidatan n'a kun ye ala ja a kun bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ taa sira kelen ye n'a kun ye ala ja diɲɛ bɛɛ kun bɛ kɛ taa sira kelen ye ka kɛ silamɛ ye a ma ala ja o de la kafiri ni silamɛ yira la ilaha illallah an bɛ s'a ma quoi bi walada in ma nɔgɔn kosɛbɛ dɔɔnin kuranɛ yɛrɛ bɛ tan de mais an t'a fɔ a fɔcogo de la ala ko n'a kun ye ne ja ne kun bɛ adamaden bɛɛ ka taasira kɛ kelen ye siga foyi t'a la américain min wolola amérique a y'a demandé yan a ye lɛtiri ci ko a ye ne kɛ américain yan anw minnu y'an yɛrɛ ye mali la yan anw ye lɛtiri ci ko an ka kɛ maliyɛn yan o tuma na a ye ala ja cogo min na a y'an dati o tuma na ja n'a y'a ja a b'a kɛ o tuma na a y'a ja a y'anw kɛ maliyɛn ye k'a sɔrɔ peut-être mɔgɔw b'an na yan tubabuya nege bɛ min na mɔgɔw b'an na yan arabuya nege bɛ min na o dogolen tɛ yɛrɛ mais si mi o sɔrɔ mais ala ko non e bɛ kɛ farafin ye mali la yan ivoirien e bɛ kɛ ivoirien ivoire américain e ka kɛ tubabu ye amérique faransi e ka kɛ tubabu ye faransi o tuma na ala y'an kɛ ten an m'a demandé bon mais an m'a demandé mais a y'an bɛɛ classé a ka d'a ye cogo min na mais ni o kun tɛ o ala min sera k'o kɛ n'o ko a bɛ dusukun kelen d'an bɛɛ ma k'an bɛɛ ɲɛsin silamɛya ma kafiri kun tɛ ye diɲɛ na a sera ka nin min kɛ o b'a yira la fanga tun b'a la fana k'an bila sira kelen kan parce que mɔgɔw dilanni ka na n'u ye o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a ye taa nin fɛn kan a ko walaw sha Allahu la ja'alahum ummatan wahida ko n'a kun ye ala ja a bi bɛɛ tile sira kelen fɛ n'o ye silamɛya sira ye walakin nka sa yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi kuma bi yan de yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi ala bi maa dɔ a ka hinɛ na n'a ye maa min ja mais n'i ko n'a ye min mana ala ja a b'o de don a ka hinɛ na o kɔrɔ ye ni min y'a ja fana a b'o don a ka jahanɛmɛ na o tuma na a fila bɛɛ bɛ baara kɛ walakin yudkhil man yasha'u fi rahmati ala bɛ maa don a ka hinɛ na ni maa min y'a ja a ka jɔn na jeni b'a ja a ka jɔn na min y'a sago kɛ min y'a sago kɛ wa yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni ala bɛ maa don a ka hinɛ na man yasha'u n'a ye maa min ja a bɛ maa min jɔnni ja min ala sɛbɛ kɔrɔ bato n'a y'i ja i bɛ don a la man sha zakarahu man sha zakarahu n'a ye maa min ja i bɛ ala ko suma n'a min ja i b'a to yen o kuma na ayiwa jazakumullah ayiwa alhamdulillah
o kuma na ala ko tuguni wa zalimuna akoto yoni kelaw ma lahum atolu koni ye min waliyin nyemgo nyumana wala nasirin wa demambatu la harado am ittakhazu taru yeminani deke min dunihi ala kofe awliya nyimwerewlawa fallahu ikado huwa ala tigi alwaliyu ala de nyemoye wa huwa ala tigi yuhyi ala de bi nyenamayaleke almauta shula wa huwa ala tigi ala kulli shay'in fembe kelika qadirun ala fanga bise wa maktalaftum fihi aw kafiru mafonyonya ke foila min shay'in foyinina dinena fa hukmuhu obe kiti ila allahi obe sege ala malaharado zalikumullahu ode aka ala banye rabbi ne ka ala do alayhi ala inka tawakkaltu nezeme ala la wa ilayhi wa segi libe fana wa ilayhi kana alama unibu misegi kana alama naam ay min fo anga antemena minga sisan wala deina ako minu ye boliso e muhammadu te uka bi wakilin i chargelen te uka mais ni ye kuranɛ lajɛ kuranɛ mumɛ bɛɛ lajɛ kuranɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan hinɛ ka bɔda di kafiriw ma ka yira kira la an b'i ci i ka mɔgɔ jagoya ne ala ko n'a ka di y'a kɛ n'a man di ye a to yen n'a bɛ fɔ o ma ayatu rahama hinɛ ayaw ani k'a yira kira fana na i na kun tɛ mɔgɔw kantigɛli ye i na kun tɛ bere dali ye mɔgɔw kun n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kuranɛ kɔnɔ a bɛ bɛn aya 100 ni aya 14 de ma mais o aya 100 ni aya 14 aya kelen nana k'o sera o bɛɛ la aya kelen nana k'o sera o bɛɛ la k'o ye hinɛ 114 bɔ yen e ka tawuba aya 5 lajɛ tan dɛ tawuba aya 5 ko o de nana aya 100 ani aya 14 k'o bɛɛ gosi ka bɔ yen ka hinɛ ban pewu ayiwa o tuma na sisan ni aya kelen dɔrɔn ko nin de nana ka hinɛ o hinɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko k'a bɛɛ bɔ yen a bɛ fɔ nin de ma ko bamuru aya tawuba aya 5 nin de bɛ wele tafsirikɛlaw fɛ ani dɔnnibaaw fɛ ko bamuru aya mais kuranɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ kɔnɔ bamuru tɔgɔ tɛ yen ayi bamuru yɛrɛ tɔgɔ ma sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ ɲinɛkɛr'o kɔ donc ala ma kuranɛ bamuru tɔgɔ sɛbɛn dɛ kuranɛ kɔnɔ bamuru tɛ yen a tɛ yen mais ulumul kuranɛ b'a f'i ye k'u ko nin aya kelen in de nana ka aya 100 ani aya 14 gosi ka bɔ yen pewu hinɛ aya la o kumana makari tɛ yen nɛgɛni tɛ yen musalaha tɛ yen mais an karamɔgɔ n'i ye tafsiri fɛn o fɛn lajɛ ka nin aya in kɔrɔ lajɛ a la a b'i bana a b'i bana a bɛ silamɛya tiɲɛ a bɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ u ka bɛnkan ye mun ye ko nin aya in bɛ yen de fo ka diɲɛ wuli kafiri mana ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ faga de mais u tilala k'a fɔ ko mais ko a b'a kɔlɔsi musiriku bolibatolaw ko a b'a kɔlɔsi ko ni waati yɛlɛmɛna a b'a yɛrɛ kɔlɔsi n'a bɛ se k'u fa yɔrɔ o yɔrɔ a y'u fa ye mais n'a yɛrɛw y'a dɔn k'u fagali man ɲi yɔrɔ min na k'o man ɲi a yɛrɛw ma ko a ye fagali jɔ ye o tuma na i bɛ t'u kɛrɛfɛ ten ko fo a ka se sɔrɔ n'a ye se sɔrɔ tuma min na a bɛ sɔrɔ k'u fa mais nin tɛ ala ka kuma ye nin tɛ alakira ka kuma ye nin ye silamɛ dɔ de ka hakilila ye fo a ka nin de faamu kuranɛ na n ye tafsiri kɛ n y'a sɔrɔ arabuw ye nin de sɛbɛn
ne daro de la attention i b'i faso ci i b'i yɛrɛ ci i bɛ tila fana i tɛ ala sɔrɔ i ɲɛ i bɛ taa janimɛ sɔrɔ yen mɔgɔ dɔw de ka hakilila don tafsiri la aya in tafsiri la mais aya in nana kuma jumɛn a kalan dɛ ko a ka boli sɔnnaw fa a man'u sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ karisa ko nin bɛ boli sɔn ko n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ k'i k'a faga wa khuzuhum a k'u minɛ jɔnya na a k'u musow kɛ jɔn ye k'u k'a ta ye a k'u denw siri juru la ka k'a ta ye wa suruhum a k'u dɛrɛ cogo jugu bɛɛ la a k'a ɲɔngiri a sozoro k'u kunbɛn wo bɛɛ kɔnɔ i n'a fɔ ni sonsan fɛlɛ dabɔra a b'a den tuniw na ka sonsan natɔ filɛ k'a ca kun ko a k'a sozoro ka bolisɔnna bɛɛ kunbɛn ten ni aya in de ye sɔyifu y'i kɔrɔ nin ye o tumana sɔyifu y'i kɔrɔ nin ye a banna nin de ye bamuru ye ko nin de ye aya in nalen ye ko aya hinɛ o hinɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko nin kelen y'a bɛɛ jɔsi aya 100 ani aya 14 de bɛ yen hinɛ sira kan kafiriw la hinɛ sira kan musirikuw la hinɛ sira kan yahudiyaw ni kerecɛnw la o aya 100 ani aya 14 bɛ kuranɛ kɔnɔ n'a fɔra ko nin aya kelen nana o bɛɛ gosi hinɛ tɛ yen bilen n'i ye bolisɔnna yɔrɔ o yɔrɔ a kun ci mais oui c'est vrai tiɲɛ de don kuranɛ de y'a fɔ mais ɲininkali bɛ kɛ de ko a fɔra tuma jumɛn a fɔra tuma min na kafiriw bɛ labɛn na don o don ko fo ka silamɛya si tun u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ye silamɛya su la silamɛw ni dɔw ye bɛnkan signé an t'a kɛlɛ a yɛrɛ t'an kɛlɛ mais kafiriw ti sɔn bɛnkan duminɛ ma k'a fɔ an ka bɛn a kan a ka kɛlɛ ti s'a ma an yɛrɛ ka kɛlɛ ti s'aw ma ni o fɔra kafiriw bɛ dati k'a la kalo 6 san 2 san 1 u b'o layidu di kira ma u bɛ tila ka layidu janfa suluhu de bi y'a lajɛ kɛ bɛn ma k'a kan san 10 wa san 10 de taara k'a fɔ kafiri ti se silamɛ ma silamɛ ti se kafiri ma mais n'i ye a bunuduw lajɛ a bɛɛ dekun tun bɛ silamɛw de kan parce que di kafiri min bolila ka na silamɛw fɛ kafiriw b'o minɛ silamɛw b'o segin kafiriw ma mais ni silamɛ min bolila ka taa kafiriw fɛ o ti segin bɛn kɛra nin bɛɛ kan silamɛya jɛnna ni nin bɛɛ ye o tuma na fo a k'a faamu dekun de nana silamɛw ma ɲɔbɔyɔrɔ sɔrɔ ni hiji bi kɛ sisan makan kafiriw musow jurangolo de bɛ taa o dɔnkiliw bɛ yen n y'o da ye a ka kɔnɔ alikaba bɛ tawafu cɛ jurangolo muso jurangolo a b'a sago k'a cun o tuma na o dɔnkiliw bɛ yen o cɛ ka jugu kosɛbɛ u bɛ alikaba munumunu wa kira ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ko ninnu ala ko k'a dabila muɲu kɛraw ye mais jurangolo bɔ dama tɛ ko silamɛya de ti kɛ fo a ka nin de faamu minnu b'a fɔ ko nin ye bamuru aya ye bamuru min aya don ani bamuru kɔrɔ bɛɛ aya ka kan uzina lillezina yuqataluna bi anna fi sabila bi annahum zulimu wa anna allaha wa inna allaha ala nasrihim a bɛɛ ye kelen ye ni ala jɛna n'a ye bi minnu k'u bɛ kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu ko an tɔɲɔna bin kɛra an kan bin kɛra an kan n b'i yɛrɛ ɲini jeli bɛ se k'a fɔ o ti bɛn alors ni aya in nana ni hiji in na nin kɛra o y'a sɔrɔ alakira ka hiji ma kɛ fɔlɔ hiji nalen alakira ye Abubakar de bila k'o nommé k'o kɛ hiji ɲɛmɔgɔ ye ka nin aya in d'a ma n'a sera k'a kala kafiriw ye k'a fɔ jurangolo n t'i munumunu alikaba la yan tugun mais kɔfɛ tuguni a tilala ka Seydina Ali bila ko n'u sera Maka k'o de k'a kala ko Seydina Ali de k'a kala o tuma na ni aya in taara kala Makankaw ye mais nin bɛɛ la layidu bɛ kira ni maa o maa cɛ n'a ka layidu ma dafa
a ko olu kana kɛlɛ a tugulen b'a la dɛ aya min b'a ɲɛfɛ o b'a fɔ ko bɛɛ man ka faga aya min b'a kɔfɛ o b'a yira ko bɛɛ tɛ ayiwa min b'a kɔnɔ ɲɛfɛ mais u ti foyi fɔ an ye fagali kɔ parce que an bɛ nin walawalaw ye kun de b'a la kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛ ka adamadenw nɛgɛn de ka adamadenw hakili suɲɛ olu ti kuranɛ nɔfɛ u ti ala yɛrɛ nɔfɛ u mago bɛ fɛn dɔ de la u bɛ ka k'o viser o fɛn bɛ sɔrɔ cogo di an ka silamɛya don mɔgɔw dusukun na ka jihadi don u dusukun na u faw fagali k'o don u dusukun na pour que an bɛ min nɔfɛ o ka se ka sɔrɔ n b'a fɔ nin yan lahara n bɛ segin a kan maa o maa ye muru ta walima ka marifa ta i faso kama ko diinɛ tɔgɔ i fililen don i nɛgɛnna minnu y'i bila a la u mago bɛ fɛn wɛrɛ de la wa n'i sara i bɛ janimɛ kɔnɔ bilahi n'i sara janimɛ desi t'i kɔn janimɛ kɔnɔ anw faso yan ye silamɛ yɔrɔ ye a mɛnna a ye histoire tigiw ɲininka silamɛya bi Mali ɲɔgɔnna kɔnɔ kabini a tɔgɔ da ma da Mali silamɛya bi yan san 1000 de kɔ kabini kira ka sahaba dɔw ma sa silamɛya donna Afiriki yan alors mun nana ni nin bɛɛ ye kalankurakɛlaw u taara sɔrɔ déjà politiki dɔ de bɛ arabu yɛrɛ bolo arabu si ni si t'a la n y'o fɔ n ka kuma na sisan u bɛɛ faralen don bon u ye diinɛ tila k'a tila bɛɛ y'i jɔ i ta kɔfɛ ɔ ni e ka kalanyɔrɔ bɛnna mutasadidiw ma mɔgɔ fagalaw ma surakaw m'o de fɔ olu tun bɛ bɛɛ gɛn fɔlɔ de o ko mais bi olu kɛra baganw ye ko bɛɛ b'olu gɛn ko parce que u ye kuranɛ bila ka bɛɛ gɛn kɔrɔ ye di olu de nana Afiriki yan ka mɔgɔw faga olu mɔgɔ min bɔra a ye histoire la maa 100,000 hakɛw de don muso ɲumanw na berberi muso u ko berberi muso de ka ɲi muso bɛɛ ye berber an fɛ dugu in na i kɔrɔ yan Maghreb b'a la Tunisie b'a la Libye b'a la Algérie b'a la o bɛ wele o ye bɛɛ ye pays maghrébin de ye mais an b'a fɔ Maroc de ma Maghreb o de dɔnna n'o ye kosɛbɛ sinon a bɛɛ ye Maghreb de Magharibu de ye u nana muso min minɛ a ka ca muso 100,000 ye muso 100,000 a ka ca ye k'a bɛɛ cɛ ka taa surakaw fɛ yen ko diinɛ ni ko saba y'o n'i nana ni diinɛ ye o n'i ye diinɛ kɛlɛ kɛ o n'i sera i ti mɔgɔw denw t'u bolo u cɛ kun ka taa anw bɛ nin contrôle la fo diɲɛ ka wuli an bɛ nin contrôle la galon yɛrɛ don suraka delila nin de la o de la u bɛ k'an ka mɔgɔw su ka kɛ nin hakilila jugu de kan n'u sera don o don hali u b'olu minnu su u bɛɛ bɛ taa laban jɔnya la yen anw t'an da de dɛ anw ka sira ka ala ta fɔ anw si ye joli ye san 70 n'i y'o balo o ti kabako yɛrɛ o yɛrɛ sɔrɔli kabako da t'o ye anw bɛ siran mun ɲɛ kun amin galonfin olu fu tɛ silamɛya kɔnɔ juguya silamɛya kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kafiri dɔ de bolo silamɛya ye makari de ye hinɛ de don min ye alakira denmuso faga k'a girin ɲɔgɔnmɛ kan k'a bɔ k'a bin a kɔnɔma don a y'a den bange ka sɔrɔ a kɔnɔ ma se wolo ye siran fɛ alakira denmuso bɔtɔ Magan ko a bɛ boli ka na kira nɔfɛ Madinɛ kira hijiralen a denmuso kun furulen bɛ kafiri de ma Zeinab mais Zeinabu y'a den ka ɲɔgɔnmɛ ta ka boli ka bɔ Magan ko a bɛ na alakira nɔfɛ Madina a kɔnɔma Habar bin Aswad o y'a ye kungo kɔnɔ o y'a ka bamuru bɔ ka s'a ma a ye ɲɔgɔnmɛ girin a ye ɲɔgɔnmɛ girin Habaru bɛ ka taa nɔfɛ ni bamuru ye ɲɔgɔnmɛ bolila ni kira denmuso ye sallallahu alaihi wasallam muso de don ko gɛlɛyara bolo a bɔra ka bin a kɔnɔma don a kɔnɔ sebali a bangena alors minnu nana a fililen sɔrɔ sira kan olu y'a ta ka taa di kira ma sallallahu alaihi wasallam tile 2 tile 3 a fatura
kira denmuso fatura mais Zainabu kafiri min ye nin kɛ maga minɛ don Khalidi y'a ye min kɛ Khalidi ko a b'a fɔ a joli a bolila u ye bɔlɔ minɛ ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛ kulela ka na kira bɛɛ minɛ a sera dɔrɔn u ye kira jira a la a y'i kari ka don ka n'i bɔ k'i bɛ kira kɔrɔ Khalidi ni Bamuru nana ko kira kafiri di yan n k'a faga kira ko Khalidi mun a ko mun bɛ habar a ko nana tuubi a ko n bɛ don diinɛ na n nana n bɛ tuubi min y'a di ala kira denmuso faga a kɔnɔma fana kira ko tuubi Khalidi ko nin ti tuubi an b'a faga kafiri a ko la a ko ne ye ciden de ye n y'ala ka ci lase ni min ko a bɛ don o bɛ don mais ne denmuso o hakɛ bɛ de kan ne y'o yafa a ye ne denmuso hakɛ bɛ ne de kan n y'a yafa a ye alors mais jeni bɛ bɔ jeni bɛ kalan wɛrɛ kɛ ko bɛ se ka na anw ka jamana don tasuma na yan ayi o kalan bɔra min ko bɛna bɛɛ kɛ kafiri ye yan o kalan bɔra min wari kalan n balo cogo suhura ɲinitɔ ngo jo b'anw ka mɔgɔw la dɛ ni bɛɛ y'i da k'i n'a fɔ ala y'i bobolama da ka ala juguw ye u ye waliyu gosi u ye taasira bɛɛ kɛ nkalon ye aw da dɛnnen don n'i ko ye seko ye i ka seko ka danga b'i kan n'i ko tɔrika dɔ b'i bolo seko ka danga b'i kan da dɛnnen ka ala ka tiɲɛ ye k'i da de k'a ye tiɲɛ b'aw bolo k'i da de e ka seko ka danga b'i kan fo k'i sa ala t'i sɔn e ka se jugu la ala t'i sɔn wa i bɛ ka min ŋaniya ala t'a d'i ma dɛ n'a daminɛ jalen don i bɛ tila ka ŋunuma o dekun de b'an kan n'u pɛrɛnna dataw fɛ n'u ye kalan fɔ aw ye kunfinw ye wa ni balaw de b'an kan ka sira di kulela bɛɛ ma min ka di min ye o bɛ wuli ka kule jaabi b'a t'u la nka ala b'u jaabi minnu da denen fana don ala b'a bɛɛ jaabi nkalonfin mɔgɔ faga t'anw ka diinɛ na fo n'i y'i yɛrɛ faga ne y'o ta di kɛ a ma kɛ aw bɛɛ ɲɛna yan a don ne yɛrɛ ɲin caman siranna koyi Aïdara n ko non anw tilala an ka kuranɛ na anw tilala an ka diinɛ na an donna diinɛ na an faw de kama mais an ye kodɔn an yɛrɛ ye recherche kɛ an y'an ka tiɲɛ sɔrɔ diinɛ na n'o t'anw bɛ bɔ a la maa b'i ka lahara to lahala bolo anw tɛ to lahala bolo dɛ anw y'a ɲɛɲini ka da la mais min bɛ yen an y'a dɔw de ye nkalon ye anw tilala an ka diinɛ na an ye taa di kɛ nkalon na tɛ dɛ hali ni kunkolo ni alikaba sen bɛ mali la yan mɔgɔ kelen dama fɔ an ye ko kira ye karisa fa ko a ka don diinɛ na a tɛ se ka sɔrɔ o anw ka diinɛ kira ka diinɛ hinɛ diinɛ de don hali a jugu hali i jugu i b'a mara mɔgɔ dama min tubira kira ka sabali ni muɲu kama ani kira yɛrɛ jogo kama hakɛ b'a la foyi t'an bolo hadisaw ni an ka karamɔgɔw ka baara la ala kira lebuli a n'a ka denbaya lebuli hali kunu cɛkɔrɔba sijɛ dɔ bɛ ka ka nin riwaya kɛ a ka kalandenw a ka bon hakili ma quoi bilahi aliyul azim an b'a Aisha ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw nana kɛrɛfɛ a ka so su fɛ sahaba ninnu sigilen don ala kira kɛrɛfɛ u bɛ baro la kira muso dɔ bɛ yen parce que musow tɛ kelen ye musow tɛ kelen ye bon muso in y'a ye so si t'ale la dɛ mais komi kira n'a ka mɔgɔw sigilen don mɔgɔ dumuni min na kira fɛ a bɛɛ kɔngɔtɔ ka ca la dɛ dumuni ni b'o bolo o taara o ta k'o kɛ minɛn kɔnɔ ka na sigi ala kira kɛrɛfɛ jama na pour que a nɔfɛ mɔgɔw ka nisɔndiya baro ka ɲaga u bɛɛ k'u dahirimɛ bila u la ka u yɛrɛ hinɛ dumuni nana sigi min kɛ kira kɔntana kuma bɛ sogoluku ma wa tɛgɛ diɲɛ kɔngɔtɔ dama ni dumuni sigira kaban bɛɛ ti kɔntan na nin da la nin ko o yɔrɔ bɛɛ
ko jɔmusoni dɔ taara i den k'a fɔ an b'a Aisha ye ko karisa nana dumuni di kira ma koyi ko ne ka do la ko an b'a Aisha ta keleyara ko an b'a Aisha ta y'ale minɛ ka gabakuru de ta ka na dumuni sigilen sɔrɔ alakira kɛrɛfɛ ani sahabaw ka farakuru fara dumuni kunna ka dumuni seri kira kan ani sahabaw ko kira ko Abba ka keleya wulila dɛ ko k'a lajɛ ko kira bi hinɛ cogo min ko kira man b'a Aisha ta bugɔ ko a ma foyi kɛ ko a y'a ye ko Abba ka keleya wulila bon mais ka nin hadisa in k'i da k'i miiri a la ten nin man ka se ahu de kɔnɔ Bukhari Muslim nin man ka se ahu de kɔnɔ o tuma mun bɛ fɛ ka fɔ ye e bɛ fɛ ka kalan mun na yan i ba fana ka i fa ka kunna gosi ni fɛ suna tɛ yan suna de don non n bɛ fɛ ka min fɔ ye n bɛ ka kuma karamɔgɔw de fɛ quoi ça fait ni Ala y'a nɔgɔya fɛn o fɛn bɛ tafsiri kɛ yɔrɔ min na bon tafsiri b'a dama n bɛ kalanden kalan kuranɛ kɔrɔ la o b'a dama tafsiri fana b'a dama a kana tafsiri kɛ dɔrɔn an sigira an y'a bɛɛ kala ka taa non a ye ayaw ta a ka a dayɛlɛ k'a déchirer k'a bila kalanden ka i sigi a kunna a b'a dɛmɛ sini firawunɛ kitabu minnu bɛ ka dilan firawunɛ wajulikɛla minnu bɛ yen a b'a dɛmɛ olu tɛ se ka taasiru k'a la mais n'a y'a kɛ taa sɔrɔ ka lawu lazim yɔrɔ sɔrɔ ka lawu lazim o k'o fana ti daga Maga Mufti de y'a fɔ a ko sɔrɔ ka lawu lazim k'a ti bɛn fiyewu k'a fɔ Ala ye tiɲɛ fɔ n'i tilala kuranɛ kalan na k'a fɔ sɔrɔ ka lawu k'a ti bɛn a bɛɛ bɛ ne bolo ni ne ko n k'o dɔrɔn kana jɔrɔ bilen o b'a sɔrɔ a ye dara tilala a ko sɔrɔ ka lawu k'a fɔli ko bidiya yɛrɛ don ko i tila kuranɛ kalan na ko sɔrɔ ka lawu ko bidiya don wa fana a tilala seli la k'a fɔ Ala k'a minɛ a ko o ye bidiya ye k'a ti bɛn fiyewu ko Ala kira ma kɛ Ala kira ka sahaba ma kɛ k'a fɔ dɔrɔn Ala k'an ka seli minɛ a tilala seli la silamɛw b'a fɔ ɲɔgɔn ma Ala k'a minɛ taqabbal Allahu minna Ala k'a minɛ ko k'a ti bɛn bon an bɛ taa min karamɔgɔw bɛɛ k'u da de i b'a fɔ kabini Ala k'u da u ma deli ka kalan parce que olu b'u ka nafa nɔfɛ wa Ala t'a di fana am ittakazu min dunihi awliya tari u ye minɛni kɛ de Ala kɔfɛ awliya a ɲɛmɔgɔ wɛrɛw la i n'a fɔ Ala de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye ayiwa mais ni maa min ye boli ta k'o k'i ka ɲɛmɔgɔ ye bato sira kan n'o tɛ ɲɛmɔgɔ tɛ Ala dama ye dɛ i ka ɲɛmɔgɔ y'i karamɔgɔ ye i fa y'i ka ɲɛmɔgɔ ye i ka faama y'i ka ɲɛmɔgɔ ye voilà mana fɔ a ko faamu seyidu bɛ yen o tɛ Ala dama ye a ka ɲɛmɔgɔ ye Ala ye ɲɛmɔgɔ wɛrɛ bɛ mɔgɔw la koyi mais bato ɲɛmɔgɔ tɛ Ala de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye bato sira kan Ala kira y'an ka ɲɛmɔgɔ ye labatoli sira kan voilà fallahu huwal waliyyu nka i k'a dɔn dɛ ɲɛmɔgɔ sɛbɛsɛbɛ ye Ala de ye dɛ wa huwa yuhyi al mauta Ala de bɛ siw ɲɛnamaya wa huwa ala kulli shay'in qadir wa jɔn bɛ fɛn o fɛn kɛ ni Ala ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a se bɛ Ala ye k'a kɛ a fanga b'a la maa tɛ se ka don a n'a kɛli cɛ wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in wa ma ikhtalaftum aw silamɛw ni kafiriw ma ɲɔgɔn sɔsɔ foyi la diinɛ ko la min shay'in foyi la fa hukmuhu ila Allah a kiiri bɛ Ala de bolo aw ko Ala bɛ yen o ko Ala tɛ yen a ko boli ti bato ko boli bɛ bato o ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn sɔsɔ min bɛ silamɛw ni kafiriw cɛ a ko kiiti bɛ Ala de bolo zalikumullahu rabbi aw ka Ala de ko don n'o ye ne yɛrɛ Muhamadu ma ye alayhi tawakkaltu ne ye zɛmɛ ni Ala ye na n t'a bila fiyewu wa ilayhi unibu wa mɛ o mɛ n bɛ segin wala in de ma segili bɛ yen Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa ma Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ sɔli ala rasuli